kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye marisi kalo tile 11 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la walasa ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna na ani ka jatigɛ wale tigilamaw dɛmɛli kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen no sɔrɔ ko ni wariko koɲɛw ma ni o ye Aluseni Samu ye ale ye bolonɔ bila sariya dɔw la marisi kalo tile 5 san 2026 sɛbɛn ninnu kɔnɔna na minisiri Aluseni Samu ye ɲangini wale dɔw ta ka kuntagala janya ni ka olu ta ka ɲɛsi jatigɛ wale tigilama ɲɛma dɔw olu ma ni o bɛ tali kɛ Amadu Kufa Yad Agal Algabas Intala ani a ɲɔgɔnna caman fɛn min kɔni ye ni ɲangini ninnu ye olu bɛ tali kɛ u ka nafolo u ka so fo ka taa se u ka nafasɔrɔ dɔw olu ma ka olu bɛɛ jɔ ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na walasa fɛn min kɔni ye jatigɛ wale ye ale bɛ se ka ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na ni ɲangini wale ninnu kɔni daminɛla marisi kalo tile 7 fo ka taa se kalo 6 ale ma. An bɛ taa Maɲanbugukaw olu fɛ yen nɔ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye palais des pionniers dayɛlɛli baaraw kɛ kunu marisi kalo tile 10 san 2026 Maɲanbugukaw olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye ni palais des pionniers ye ale kɔni dayɛlɛli kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka an ka jamana sifinnakaw olu kalan fasoden ɲumanya la ani jogo ɲumanya la walasa wa dɔntaw olu bɛ se ka bonya cogo min na fasoko la yɔrɔ caman o kɔni dayɛlɛla ni yɔrɔ kofɔlen na walasa ka an ka sifinnakaw olu dɛmɛ kosɛbɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye salle d'informatique fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu kɛyɔrɔ ma. An bɛ taa Katikura commissariat de police mɔgɔw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka bingani wale tigilama 5 olu minɛ ni olu ka baara yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ u ka telefɔni bitigiw olu kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni bingani wale tigilama ninnu kɔni ye ni wale ninnu daminɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ kabini février kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 min sen fɛ u ye iPhone 10 iPad 6 fo ka taa se disque olu ma ni o disque ninnu kɔni o bɛ don caméra olu le kɔnɔna na ni bingani wale tigilama ninnu kɔni ye ni disque ninnu ta walasa u nɔ o kana se ka ye ni ko ninnu na fɛn min kɔni ye ni bingani wale tigilama ninnu kɔni ye an bɛ wagati min na i ko sisan u bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan. An ka finitigilaka minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn ale kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na olu ye sɛgɛsɛgɛliba dɔ boloda marisi kalo tile 8 su ka taa se marisi kalo tile 9 ale ma ni o kɛra sababu ye ka ɲɛnaminimafɛn 200,000 bɔɲɔgɔn ko olu minɛ ni ɲɛnaminimafɛn ninnu kɔni tun ye mɔgɔ min ta ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bolila nka an ko sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na hali bi o de hukumu kɔnɔna na an bɛ taa kita min sen fɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛbagaw ye fura caman yuruguyurugulen olu minɛ kita gare place ale la ni jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni fura ninnu kɔni valeur bɛ taa $1,000,000 ale bɔɲɔgɔn ko o de la fo ka taa se ɲɛnaminimafɛn kilogramme 50 olu ma a laɲininen don jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u janto ni fura ninnu na ni u bɛ o feere yɔrɔ wɛrɛ la ka sɔrɔ pharmacie olu tɛ ko sabula ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ maaw ka ɲɛnamaya o la ko fɛn min kɔni ye gare place ye ko o kɔni tɛ fura feere yɔrɔ ye. An bɛ taa Bankasi fɛn min kɔni ye courant ye ale kɔni kun tigɛlen don Bankasi ni Bankasikaw kɔni kun t'a la ka courant yɛrɛ ale kɔni sɔrɔ marisi kalo tile 9 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko taji ale kɔni sɔrɔla Bankasi ni o kɛra sababu ye ka courant ale basigi kosɛbɛ Bankasi ale kɔnɔna na ni wagati ninnu na Bankasikaw olu kɔni nisɔndiyalen don an bɛ wagati min na i ko sisan ko fɛn min kɔni ye sunkalo ye ko olu kɔni bɛ se ka o tɔ kɛ lafiya ale la. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale. An bɛ wagati min na i ko sisan tasuma kasira ale de kɔni cayalen don an ka jamana kɔnɔna na ni wagati laban olu la
kɔfilacɛ sugu kanga ba ale marabolo kɔnɔna na ale de kɔni jenina ni o kɛra sababu ye ka moto 2 olu jeni ani katakata ni kelen fo ka taa se sugu ga mugan olu jenini ma kanga ba prefe ni o ye Abu Daw ye ale kɔni taara ka ti ɲɛda ni yɔrɔ kofɔlen ale kan ani protection civile maw walasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu ma tasuma kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ kɔfilacɛ sugu ale kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegal ali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na iko sisan fɛn min kɔni ye Senegal jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomayi Fayi ye ale ni a ka premier ministre Ousmane Sonko olu kɔni b'a la ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn min kɔni ye Basiru Jomayi Fayi ye ale kɔni b'a fɛ ka a yɛrɛ tɔgɔla parti politique kura ko o sigi sen kan a yɛrɛ ye walasa k'u ka jamana ɲɛmaa kalafili kura min ni o bɛna kɛ san 2029 wagatiw la ka o labɛn an bɛ wagati min na iko sisan maire 289 olu de kɔni farala Basiru Jomayi Fayi ale ka parti politique kan Senegal jamana ale kɔnɔna na fɛn min ye Amérique ni Iran kɛlɛ ale kɔni ye tile 12 ale sɔrɔ bi araba marisi kalo tile 11 san 2026 Iran ministre ni ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Amérique ni Iran kɛlɛ ko o kɔni bɛ sen na ko fɛn min kɔni ye négociation ye ko o kɔni kuma tɛ a la États-Unis secrétaire ni ale ka baara ɲɛsinen no États-Unis kɛlɛ ko ɲɛma ale fana y'a jira k'a fɔ ko kunu tarata marisi kalo tile 10 san 2026 ko kɛlɛ farimanba dɔw ko olu kɔni bɛna kɛ ka ɲɛsi Iran jamana ale ma États-Unis chef d'état-major ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni États-Unis finitigilakaw ye ko olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka Iran jamana ka misili bastiki bɛ u fɛ yen ka o tiɲɛ walasa u kana se ka o ɲɔgɔnna wɛrɛ o dilan o kɔfɛ kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni kɛlɛ ninnu kɔni kɛra sababu ye ka maa 1000 ni dɔɔni o de faga Iran jamana ale kɔnɔna na ani maa 100 caman ka olu bana Mali kunnafoni lajɛbaw aw minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw k'an bɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan